إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فاتقوا الله عباد الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وعن ابن عمر رضي الله عنهما وأن عبد الله بن عمرو بن عاش رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الله لا يقبض العلم انتجاء ينتجوه من العباد ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبقي عالما اتخذ الناس رؤوس الجهال فسئلوا فافتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. أخرجه البخاري ومسلم. مبي الله تانو مبي دمني على في مبي أني على في أكان كسي كابو أني ركون تورو منانك بارا جوجو نيالاي جوم من كندا مغوتي سورو ميمبو افيلي نيالاي جوم من فنا فيلي مغوتي سورو ميمبو سكا اكندا أمبي سيريا باتو فنسيتي min ka bato ye tiɲɛ ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn dɔ ala ka ciden dɔ kisi ni nɛɛma ba ka an'a ka dunkɛnw an'a ka sɛbɛnw ala k'u kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ ye a ye sira ala ɲɛ ala ka jɔnw ala min kɔrɔtalen dɔ ala ko kuranna kɔnɔ a ko muminu a ye sira la ɲɛ ala ye siranya ye mun ye ala y'aw ɲamara ni min y'a k'a kɛ a y'a fatanya ka bɔ min na a k'a to ye a ko muminu a ye sira la ɲɛ wa kunu ma sadiqin a ka fara tiɲɛtigiw kan hadamaden bɛ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ tiɲɛtigiw bɛ yɔrɔ min fara wulu de kan tiɲɛ ɲini i k'a dɔn tiɲɛtigiw ɲini i k'u dɔn tiɲɛtigiw bɛ yɔrɔ min i ka fara u kan an balimaw abdullahi ibn amr ibn as ciden ka seba dɔn a ko ale y'a mɛn ciden ma ko ciden ko ala tɛ dɔɔni mina ka fosi ka bɔ jɔnw ka dusukun kɔnɔ ala tɛ dɔɔni mina ni o sugu ye k'a fɔ karisa tun ye dɔɔnikɛbaga de ye ala y'a ka dɔɔni fosi ka bɔ a disi kɔnɔ ala ko ale tɛ dɔɔni mina ni o cogo ye ciden y'o de fɔ ala tɛ dɔɔni mina ni o cogo ye a ko mɛ ala bɛ dɔɔni mina cogo di a bɛ dɔɔni mina k'a bɔ dugukolo kan ni dɔɔnikɛbagaw fatuli de dɔɔnikɛbagaw de bɛ fatu kelen kelen fo dɔɔnikɛbaga baɲuman bɛɛ bɛ bɔ dugukolo kan ni dɔɔnikɛbaga sabatilenw ɲumanw bɔra dugukolo kan jahiliw de bɛ to ni jahiliw tora dugukolo kan mɔgɔw bɛ o jahiliw de mina k'u kɛ ɲɛmaw ye jɔyɔrɔw la diina la u bɛ jahiliw de mina k'u kɛ ɲɛmaw ye u bɛ jahiliw ɲininka u ka diina ko la jahiliw ninnu fana bɛ fatawaw kɛ u bɛ mɔgɔw kunnafoni ka jaabuli kɛ k'a sɔrɔ dɔɔni t'u bolo n'u y'o kɛ
ulu yere fililen do u be mɔgɔw fili ni hadisa Bukhari Muslim ye hadisa in bɔ balmu ni hadisa y'a yira na doni fasamantiya a y'a fasamantiya yira la k'a fɔ nin doni diina dɔ de do hadamaden k'u janto a la kalla su fana ni hadisa lasu a y'a lasu an kan cɛsiri an ka doni ɲini karamɔgɔ ɲuman minnu bɛ dugukolo kan ahli sunna wal jamaa ala mani haji salafu salih sunna karamɔgɔ minnu bɛ dugukolo kan n'u bɛ sunnamɔgɔw ka aqida kan u bɛ sarafu ka taabolo kan kalandenw an ka gɛrɛ o karamɔgɔ sugu la u ka ɲɛnamaya kɔnɔ an ka dɔɔni minɛ u la minnu bɛ ɲɛnamaya la an ka dɔɔni minɛ u la minnu fatura an ka sagu ka taa u ka kitabu ma an ka dɔɔni ɲini sani ciden ye wagati min fɔ o kana sɔrɔ ni dɔɔni kaba ɲumanw bɛ fatu n'a bɛ to jahilu la dugukolo kan ni jahilu bɛ kɛ diina ɲɛmaw ye hadisali yalla so an ka kala karamɔgɔ ɲuman minnu bɛ an ka gɛrɛ u la an ka dɔɔni minɛ u la sani ni wagati kan sɔrɔ wa an b'a dɔn fana ala y'a ka diina garanti dɛ diina ala y'a kɔlɔsi ni dɔɔni kɛbaga dɔw bɛ fatu i b'a sɔrɔ ala bɛ nɔnabila dɔw kɛ a la ciden y'o fana fɔ n ye la tajalu ta'ifatu min ummati jahirin ala lihaqqi la yadurruhum man khajalahum wala man qalafahum hatta yati amrullahi wa hum ala zalika ciden ko ale kan manton jama kulu te wuli ale kan manton la n'u bɛ tiɲɛ kan u dɛmɛlen do u ka tiɲɛ in ka fana jama kulu te wuli ale kan manton la n'u bɛ tiɲɛ kan u dɛmɛlen do u ka tiɲɛ kan fana ni mɔgɔ min y'u sɔsɔ mɔgɔ min y'u dɛmɛli to ye o tɛ foyi tɔɔrɔ u ma olu kɔni jɔlen bɛ to u ka tiɲɛ kan fo ni ala ka ɲamari kan kana ni diɲɛ wuli surunyali ye o hakili sigi b'an bolo o dɔɔnikɛba bɛɛ tɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ fana ni diina bɛ tiɲɛ ala ye diina kɔlɔsi fo wagati min ni ale yɛrɛ y'a fo diɲɛ wulili ma surunya mais laɲini ye mun ye hadisa in na ciden y'ala su de an ka kala ka gɛrɛ karamɔgɔw de la nin kana sɔrɔ karamɔgɔ ɲumanw an ka gɛrɛ o la parce que dɔɔni bɛ mina ka bɔ dugukolo kan n'olu ka fatulu de kelen kelen dɔɔni kɛba ka fatuli an y'a fɔ cogo min mɔgɔ o mɔgɔ ni bɔra nin diina kɔnɔ ala bɛ nɔnabila naati mais dɔɔni kɛba ka fatuli bɛ wɔba ni defoba de kɛ diina la a bɛ wɔba de to diina la ani defo wala an kan janto o yɔrɔ la an y'o don hadisa in kɔnɔ hadisa in a y'a yira n'an ka karamɔgɔw ɲininka parce que a ko hadisa in na a ko n'u ye jahiliw kɛ ɲɛma ye u b'u ɲininka u ka diina de la karamɔgɔw bɛ ɲininka de fashalu ahala jikri in kuntum ta'lamun ala ko a ye dɔɔnikɛbagaw ɲininka a tɛ min dɔn mais balimaw dɔɔnikɛbaga bɛɛ de tɛ ɲininka diina ko la dɔɔnikɛbaga bɛɛ ka kuma tɛ min na dɔɔnikɛbaga bɛɛ tɛ fana i ka kala fɛ i bɛ kalan ɲini dɔɔnikɛbaga minnu fɛ i bɛ dɔɔni ɲini dɔɔnikɛbaga minnu fɛ i bɛ dɔɔnikɛbaga minnu ɲininka i bɛ baara kɛ ni dɔɔnikɛbaga minnu ka kuma ye o fana dɔɔnin de don bɛɛ tɛ dɛ o de y'a to qala ibn shirina inna hajali iliman din fa anzuru amman ya'khuduna dinakum o de y'a to ibn shirina ko inna hajali ilima din fa anzuru amman ta'khuduna dinakum a ko nin dɔɔni fule dɛ a ko nin dɔɔni ye diina de awa y'a kɔlɔsi a k'a lajɛ a b'a ka diina mina yɔrɔ min a k'o dɔn karamɔgɔ bɛɛ tɛ ko n ka kala la koyi karamɔgɔ bɛɛ tɛ ko n ka ɲininka koyi karamɔgɔ bɛɛ tɛ ko n ka kuma mina a ko nin dɔɔni ye diina de a ye kɔlɔsili kɛ a b'a ka diina mina yɔrɔ min a k'o dɔn وقال إمام مالك رحمه الله إن هذا العلم هو لحمك ودمك وأنه تسأل يوم القيامة فانظروا أمن تأخذه إمامنا مالك رحمه الله أقول من دون من فلنية أقول كالسقبو
ika sogo bude do ika joli de do awa ko yomal qiyama do ko yibe nyininka nin doni la wa ko ola lajelike ika korosilike ikanki ka doni mina yoromi ikodo imamuna maliki yannin fode nin doni isogo bude do i joli de do ibe nyininka la qiyama do awa korosilike iba mina yoromi iba mina mogo minna o tigi do de mogo sigu min do qala jaydi al-madghali jaydi al-madghali ale fana ko ako inna iliman dinu la ta'khudhu illa min ashabil aqidati shahiha wal manhaj salim al-allama jaydi al-madghali aw akon nin doni dina de do aw akon nin doni temina mugo atemina mugo sila fum mugo munu nuka aqida ka kene akon nin doni temina mugo sila funi mugo munu ka aqida ka kene u ka tasira yin fana kisilendo manhaj salim u ka tasira kisilendo mana ube sarafu ka tabolom ka nin doni temina mugo sila ni o mugo sigute al-imam al-Qadari tigi antum be fi kitabu fitini min kala o ko cogodi wala yahillu lahu an yafala fila hatta ya'lama hukm Allah fihi wa yashal al-ulama wa yaqtadi bil muttabina li sunnati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alladhina yadilluna ala taati Allah wa yuhajjiruna an ittiba shaytan al-Qadari tigi ko ako ate daga mogo ye silama de iye baligu ye apaye hakilima ye ako ate daga ika foyi ke batola dina kola foyi ka ala ka kiri do ola fungo fenye bato ni baraji nyini koni de akuma lama de do ake wale lama de do akoy kana ke folo foyi ka ala ka kiri do oko masinala ala ye mu fonina ciden ye mu fonina ala kon nin ka ke cogodi ciden kon nin ka ke cogodi akoy ko de nyanyini folo fungo fenye bato ko de kana ke foyi ka ala ta nyina la folo akon niya ya soro ni e yere makala nyebe ala ta do doni ke bawo nyeninka ne ba fe kan nin kuma fo purun ka baraji soro ne ba fe kan nin bato ke purun ka baraji soro ala ye mu fo ala akoy ka doni ke bawo nyeninka awa akon ni doni ke bawo nyeninka awa akoy kana tugo doni ke bawo be ko de ikatugu doni ke bawo de ko doni ke bawo munun tugura Muhammadu ka sunna ko sallallahu alaihi wasallam ni nyel Qadariya de akoy be doni ke bawo nyinin kay temnin do me kana tugu doni ke bawo be ko de doni ke bawo munun tugura Muhammadu ka sunna ko akoy katugu ulude ko ako paske ulude ye mugowe no be mugo nyamrani ala kelimpe batoye ube mugo fatanya ku kana tugu setane ko sunna karamogo de bo kembalimaw kamogo nyamaru ka ala kelimpe bato kamogo fatanya ka bo shetane batoma a jinna shetano a hadamade shetano sunna karamogo de bo ke karamo munun tugura ciden ka sunna ko sallallahu alaihi wasallam lagdar tigi fana yin defo wala mbalimaw doni ke baga betenye ne kade ite barake ni beka kuma fana janko anka tilela ni erjo soso ko min fulani ne bekera wajulu kala bekera karamo arabu kan fola bete karamo e koy ni kanka tininka uben nin kanka aka kuma mina luga dombaga bete karamo e koy ninka ni kanka nyinin kai ka dina kola uben ni kanka ka kuma mina na hau kalam baga bete karamo e koy ni kanka anyinin ka dina kola uben ni kanka doni minala uben ni kanka ka kuma mina ka barake nai ayi wotede munu ni kalam be ke ula nu be nyininka bara be ke nu ka kuma al aqidatu sahihan wal manhaj salim munun ka aqida ka kene aqida sahalen bu bolo aqidatu ahli sunna wal jamaa ukaddus kuna siriyo ode wal manhaj salim ukata bolo kany tabolo kisilendo wala mbalimaw an kan nonu de nyini ewa nin karamogo sugude fatuli ode beke sababu ye ni doni be mina sino karamogo munun kunkulo sembe falendo nyagala ulo tewo
ciden kambe karamogo nyumaw de ma karamogo nyumaw fatuli o yedde ko bade dinama awa o de ye ewa doni mina chogoy donc anye nunun do hadisa yin kono karamogo kanyeninka anya do hadisa yin kono fana ewa karamogo mi ni min doni tila kana mogo la fili de kana mogo la fili ala ko qur'ana kono wala taghfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuwadan kullu ulaika kana anhum mas'ul ala ko kana tugu fenko ka kuma la dina la min doni ti bolode ala ko kana kuma fo dina la min doni ti bolode ikado ikatilo ani nyu ani dusukun ala bi nyinen kan nimbe la qiyama hadama de nu ko karamogo kan nyinen ka karamogo ayesira la nyade ayado abe kuma filika bawda jinya kodo dina kodo yu qiyama do abe nyinen ka bela o ma yelfiju min qawli illa ladayhi ar-raqib atid hadama dente kuma su filika boyda fo ala kam malikaw de bi koro o hadarilendo uta yoro warade malikaw de bi koro nu bu kolosi iye kuma fo o babe sabe inofe karamogo ayesila alanye ereje so falendo kuma lankolo ni bidia kuma uni bidia ewa demeli la chogomi ayesira alanye aka janto yerela atote nunjia kono de wa qala ta'ala inma ya'murukum bisu'li fahsai wa an taqulu 'ala allahi ma la ta'lamun ala ko shaytane kan nyamaru kauna ako shaytane fulede abawu nyamarani ko jugude ani ko cejugun ani aka fenfo ala kola min doni tawbulu mogo be kuma nin dina la kasoro doni te shaytane kan nyamaru kando katima shaytane kan nyamaru kando yoye ala ko ale bawu nyamarani ko juguni ko lankolo wude ani aka fenfo ala ka dina la min doni tawbulu وقال تعالى إنما حرم ربي الفواحش ما جهر منها وما بطن والبغي والإثم بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون آية وركونوا ألاكو أكو شيطان فلده أكو ألا فل إنما يأمر أكو ألا باو نيامر إن أنت ألا أيام بالي كابو ko jugu ani kollan kolo ala ya bali kaboma ani mushrikiya ala ya bali kaboma ani kafin fo ala kamin doni tawbolo ala ya bali like kaboma ko jugu ani kollan kolo junubu yada kabagu mogoma kasoro ciya yerete ani ka mushrikiya ke kafin woro bato ka fara alaka ani kafin fo ala kamin doni ti bolo ala ya bali olade donc hada madan kan yere korosi don ke bawo fana ni adon afora hadisa yin kono ko be jahilu nyininka ulu yere fili lendo ube mogo la fili ewa don ke baga yere korosi min doni ti bolo kana fo dina la kana kuma dina la min doni ti bolo parce que o ye fili kata e yere ma o ye mogo la fili ibe manton fili ewa yomal kama do fana ibe nyinin kan ni nade ewa ikera sababu kam go fana fili abe fili bantia shira minke hari e fatulen ko fe ajunube shima ka kaburi kono atigube junubu soro on nyogona be daika ika kaburu kono wala an kan yire koroshi doni ke bagawu an kan yire koroshi aka shira lanye ayire kunna ka kanda akana kuma fu kuma bimbe islam manton fili بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال ابن مسعود رضي الله عنه من علم بالشيء فليقول به ومن لم يعلم
فليقولوا الله أعلم فإن الله قال للنبيه قل ما أشهدكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين كرمو يتميندو كونتادو يتميندو نيني كنالا كو الله أعلم حديثنا أنا مسند أحمد كونو جبير بن مطعم أكو تشيدو نانا تشيدما أكو أي البلاد شر أكو تشيدما جيا دغو يورو جمان كجوكو تشيدن كو لادري أكونتادو فنيني جبريل نينكا تشيدن جبريل نينكا ko dugu yoro juman ka juguni dugu yoro tobe jibril ko ladiri hatta sha ala rabbi jibril kontado fo nyinyin tigi ala nyininga ako jibril tara doni asagira kana ako chidema nyin tigi ala nyininga ako sharrul biladi al aswaq ako dugu yoro juguye dugu ka sugude dugu yoro jugu ya dugu ka sugude wa habbul biladi lillahi masajiduha dugu fana la yoro munun kadi ala ye dugu kateme dugu yoro beka o ye misirude kadi ala ye dugu kono kateme dugu yoro beka awa dugu yoro jugu ye sugude balmanni hadith alla nyine munye cide nyere kontado ate mindo ama fode a kontado de jibrila fana temmindo akonta dode fonni tigi ala nyinenka mumbe ebbila fen foli la dina kono itemindo anka ciden ko ale tado salafu salihu nu nyinenka minna ubafo nube mindo ubafo temmindo ubafo ntado imamuna maliki do bora yoroja kana maliki nyinenka masaila binani nyinenka le binani ayode nyinenka maliki la maliki yannani jabi ako ato ladri ako ate todo ceyin ko ne bora fo yoroja edete maliki kana esegre ba fo ntado ako kabakura wala bo ikata dugu kono bo ikata fo ka fo maliki ko atado ite mindo kontado salafu katabolo yode ciden tabolo de ciden yere ladri fo mumbe yere bonya be eta ni ete mindo ni te soko fo kontado anana abdullah ibn mas'ud fana bolo awa ko hada madon ako min mogo ebe mindo ofo me ako ite mindo ko ala de bodo kana fin fola ka dena la mindo ni tibolo ako ala yere ko akan nabi nyumama ako afo ikam mogo ye ne ma wunyinin ka sarala de nka cidenya la seli ma wunyinin ka sarala ewa ne yere tinja kwa bila fenna fana ka fen fo min doni timbolo o cidenya doni ke baga nyuma be kan ka ken ni chogo de la ibe min do ni dele la wiye o fo ite min do ko la adri ube ka fo Allahu alam o balmo nin donna tarata temene anka karamu bado fatura saudiya سماحة الشيخ عبد العزيز آل الشيخ مفتي العام لمملكة العربية السعودية وهيئة كبار العلماء سلاميا كم مغبا سلام منتو ومنكرا مغبا لا ترتت منه سعودية كرم مغبا لدي سعودية كمفتي معنا دوني كباو توي بس كمغكو نفوني دينا لا مي غورنمان تقولا جامنا بتقولا ni karasaye kuma min fo jamana bebe barake node ale de do Abdulaziz ala shehu mufti al-am korewode ale de be fatawa ke jamana togola na ye min fo jamana kuna fama wo wa population ye beba ale de ka kuma lame na ye min fo ko minna uba fo de mufti al-am ode fatura tarata temene saudiya e wadoni ke baga badoni ke baga be saudiya abe nyema yale awaya kan nyanama ya beke sambi shegini kala fatura kato de la yenyanama ya mbeke ala ko de la amma surunya mo ko tile saba be qur'ana kala kafori ka qur'ana dafa abe fatawa uke arafa kutuba
aye sambi sabani duru de ka kelen de be arafa kutuba kala sangosa cekorobaw fiñato de tundo sangosa atumbe arafa kutuba kala a desera de aya bila mogo were ba fa afale fale alaye sambi sabani duru de ka kelen de be arafa kutuba in kala ka fara juma kutuba munum ba bolo iriyadi ambe ala delala ka ya fama ala ka hinnala karmogo bado aya kanyana maya beke sunnai nde falide kuma mana tauhidi haraka fatawa konona la be tauhidi fo aka kutuba konona la be sinsi tauhidi de ka kosobe ko jeya mogoye ani salafu salihu katabolo ambe ala deli ala ka ya fama ani silama subbe ala ka fala maherai amba fo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un اللهم أزرنا في مصيبتنا وأغلف لنا خيرا منها أمبي الله دلي أنك مصيبة من ينصر على كان سرالا على كفلامني فيني من كوسا عليه دون كبو كفاتر كوبادو نونچ قربان نونن تمبي بارا منونا فامو بسامو لا وبملا يوما وبوكا كما ومنا ولود فله كتا كلن كلن كبوانچلا silama kanka joro ola me anya fo chogomi ala yere de yen dina kolosi wotte menen ko fe balmaw anka jamana masake wambe dow kuye sunna mo katta man se de ye ka dow ke famay sunna mo katta man se de yoye ka dow ke famay woye ali sunnul jamaa katta man se din kam man kutude ka fama danga kannani bidiya mo katta man se de do al imam bahri ko وإذا أريت رجلا يدعو على السلطان فاعلم أنه صاحب هوى وإذا أريت رجلا يدعو للسلطان بالصلاح فاعلم أنه صاحب سنة إن شاء الله bari ko akoni ye mogo ye o ye sunna karamo cheba doye ulu fatura mena akoni ye mogo ye na be fama koni dangade akoy kado ko tigi ye nindongo tigi de salafu tumbe nindongo tigi fo mogo jumanka bidiya mogo akoye mogo ye ni ye mogo ye be fama dangade adoko tigi ye bidiya mogo de akoni ye mogo ye na be duwawu ke fama ye de ko ala ka fama nye ako odo ko ye sunna mogo de ni ala sunna o tigi ye sunna mogo de fama dangale kela te sunna mogo ye wode yato Fudayl ibn Iyad ako ni ale tumba ka duwawu dodo na ye duwawu nke doro ala ba jabi ko atumbe duwawu nke famai adem folo de ali uko aba ali fa nin faran fansanya de e ka duwawu min be jabi ni tunyo do itaki yere ba ke fama da ko oho ako parce que nin nya ke nyere ye nin ne nyana nyere kunde nyanawo me nin ye duwawu nke famai ni fama nyana dugu benye dina benye ni fama nyana dina benya jamana benye me ni ne yere kunyana ne kanyali be danyere kundela me ni fama nyana dina benya jamana benye wodi ato nebi duwawu nke famai ahmad ibn hanbal yo nyogona defo akonni ale tunya ka duwawu do mimbe jabi direct ko tumba ke famade ni yesu namo ka tabolo de yibe duwawu ke famai de wayin jaru wayin jalamu barbahar yau da ke ka kuma dafa ako duwawu ke famai de har na kera tonyale kelaye akera fama jenglaye ebe duwawu kaye de ala ba nye chogomi an ka fama be duwawu kuye ala kanu deme ala kanu sabate ala ka dina kanu do udusukun kono ka dina demeli do udusukun kono ku ke sababu en no be dina defa ka dina deme ala kanu tangala kanu kolosi ala ka jamana in tanga ala ka jamana in kolosi fitina munu ni balaw munu be jamana in kono ni hakili sigi baliya ala ku be bo jamana in kono ka jamana in ke hakili sigi jamana ye ka jamana in ke jamana mi ni balo ni dunka fa be no ya kono ala ka jamana den kanu do nyogonna cinyaka kanke nyogon deme bagay ala ka dina jodila ya rabbi ala rabbi ya allah rabbi ala kan ka famu ko kan nin tawhidi famu uka jo jamana kono kam mo wole kata tawhidin ni sunnama ala man haji salafu sal ambe ala deli ala ko kan ka fama wiye
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.